Aw kenni na wutu a kaburun na ndiga wara masige mbiranga adiga mo ni kenye awan kanna mugi kamanu nga komi alla gari sere mo be ti alla sunta bana wa yo kengi maga awa sagandi na tono ya mundunu nga tingo tono mundunu sumen kari yalla sunta bana donc alla mo yo jabi ni mo nyugono uslubu nyugono alla o to ken ko ni kanu ngoto nyada li taslim ona nyanka lege asumbana nga honsu ningi alla ya hoy kembale be suwatu sume be ganya nganduku honta kapay aro sume be ganya ntanduku anga ma hokka hay minta sumuna anga ma hokka hay be suwatu ngunta bana yonga bare alla miro ken su konne aha asegeti yakamundi ona to akhalege wa ahalla Allahu libaya kebrenga ikani alla yi ira qobe ndigandi ida riba paramundi hanyme asuga mbana ona to kenga me ikani alla yi honsu ni kya hoy iti qara kenya iti qama kenya kemina ati qamo kena ngawana ndo ya khalenga de tono mundi ngo geme serenda agati maka ke baane ya tono mundi mo ken tokono yawu ngora serenda ta kembe ni na to ya jinu mini nga ho go wan sukrani ni ken baane tokono ciu nyiga nga giji baren tokono anna jiban tokono wa hakada ken honsudi lenga ti himbe tokono ken tokono anyime bismillah faman edi yemme be ja'ahu wajundi ganda kinyekenga min rabbih li akamanga fantaha nanti ana riban tokono sere suganda mu akamanga hati ribanga falahu ma hongo akamandangani salafa agara kenya ribai nandangi wa amruhu ya hayen kutenga ila kempingo alla maka anyime adu ken newiyan kampanga sere be ganda mu ti riban paramteni ara nyi riban golle ngabe ngamma ando serunge mu hugabe di anda gore ngaben kitadi ti gore be ga ma tanna wutu maka saka ni few ngadu ken newiyan kampanga de ya hayen pingi ke maka himbi ke maka bane ke bira kenen ne siran na wuri gumin law kan na kya wuri ngana tinna kere ka wara ngara guru be kitari na kun saka na kammo ngana kun saka ni ngore ngonye mene alla ti ayi angara mugutan ara ka wara guru be ga ma yuto ngadu ken newiyan kampanga bismillah wa man riba yigana be aga sage katay anya halina muguta anta gemme ka mara khewara wal manda ra khewara kan sage qarina koma se qari fa ulaika kuma an kutuburu wa ni yimbe dungonunga kuyemmu dumanu ni ya fiha yimbendi wala yazbillah parce que man sawra li tahlil al muharrim anda digandia angara ra khewara anda jobba qari mambara ra khewala anya halina muguta anta gemme Allah hay gara yimbe loyen ko de wara dumi en kana kona ka hay bismillah yamhaqu Allahu ar-riba kebrenga awo sagene ni jabi honne igati innamal bay'u mithlu ar-riba har saken digame e digam buren campagne ne asuga mbana atiki Allah iyana riba mbarke mburun kana na nagasi ويربي الصدقات إيغاتنا كبينيا إيكي جاتين دا إيوكين قهنا إيوكين جيديني نا قورون دي كبيرين غانيمي أسوغا مبانا نجمغا إيوكي باركان ديني إيوكي نحلقون ديني والله الله تعالى لا يحب كل كفار أنت فسرين اللي بيسوقانوني دي كينغاني جنو يمي دي فسرين الله وكمباني التي ربان تجمي أنكنتي أو جمي كبير التي انتاموندا على قرقة الأثيم جنوب نعنا هم بيجواي جنا يمحق الله الربا ويربي الصدقات دون هاي تنبيه بيدي في عالم الاقتصاد في عالم الاقتصاد هم بينون كلينغني كتاين دون هكذا كلينغا كم سيني بيجا دانجي دون بانجنو مانيا هو هو يا ربا يجيم بالي أدو ربا يجيم بالي ibre kontondon lo miskinum porenga tambe be hay dunare sisa tambe ndo gilli iqtisadiyan economy mbangenga aw gilli do wurranye aw gemme kamundi mais o hay qoto be de dunar lengi agri kamunyari kiya sawuni gemon kiya sawuni amakata ngi tan gemi Ira kame ke sine nya kame sine be ga dangi ira nya riba ngolle mbane yayi miskine ngon ko no ko dunadi isanga tanga ibiram porenga anni maro sogana iwa anni kotoli sogana iwa anni chiga sogana iwa ira na diga na nyontaga kama angri posoni zari asuriba atuka mogon suriba alla ti wori bam barken burkana a burkana de ira kensu nyara manisro duna banginum pay ke i konto bote sutunu bote be isigi mengani kenga i konto mutlaqan mo gonda mesuri konto ira pinya na panya bangi qore be ra kenga tege dunar lenki gikun sagantenga nya kama ko wonta gabay mi manna kinya alla ti wori bam barken wa barken bakadi ho makinya kempalle kempal itu agungi mogondi ikatu dangi mogondi i herenu ngi mogondi nka nyime pa nara kente na sigindi ho makinya maganta riba no alla kat himbe siriya atono ati riba yamhaqullahu riba imhaqu ngani bangatu imhaqu ngani ngohom bonondi ni na bonondi na bonondi na bonondi mingal lagari na abba tinyi me buguno na nyakwa ga mayno pele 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 riba ngara kite surondi akama ngamara khawara asuwo digana bakano pele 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 anya serebe jondi ama serebe jondi aw yana ke mogodi wal imhaq hari dibi misano ngana diga faso jigine demba nyuma deme nyuma deme ñogo parni ila no konso haka debu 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 aho ho ma kore keredi wa nta kore nari ina diga ina ga yaru ngornu ngitani ka huma mei soro hildi soro siki agana lungo nganga ni hawana pelegitu gole nyoro ke sinege mori الله أكبر. بسم الله إن الذين عدي مبين آمنوا تغني وعملوا إيغارا قول الصالحات سرون قولي وأقاموا إيغارا الصلاة سلين دومني وآتوا إيغارا الزكاة جاكانكيني لهم كمبراجون أجرهم إيدغاني عند إكمان ربهم ننديني ولا كانوا خوف يمنيا عليهم إكمالا غرا ولا هم يمنيا يميغا يحزنون. إيغا سنونون يا يا أيها يمبين الذين يمبين آمنوا كونغا تغني اتقوا أكانوا الله الله إسا وذروا ما agana hontogo بقي ken kutenga من to الربا gelle ribanga إن كنتم aganda mu'minina مؤمنين tunto riba andani wa Allah ma ay ga saga de kare فإن لم تفعلوا aha aga taw kan Allah riba riba ngulli mo nu benu ga ma kutu kutu benu ga ma har sakara kum bayni togono parce que kesu men nyaw nyana wa honsu men nya kana Allah farin kiyendi ku sabra no ko halango kharamundi Usman bin Affan radiyallahu anhu ar Abbas radiyallahu anhuma ay gara yugo yugo sumu tamaro yugo wakati nga kinye iti o tambo aywa ati tungwa awi magade nganga kini sisa sisa awa nkore gare honda toke magade asigi na takande kina gai bo takandi bane ago nduku kata wakati idunge tikenga awanna ki hamunen ka iwo honne ka payina tuwana mo kena riba ma harami kondo ke hewa ngati na kini sa awi magade nganga na kini kari donc kore musa kantano sigina takande kini ngana tuwana wakati bi mo ka patakande ngana kini e korinde iti yaho igemadi kera riba mbi ma harami hina aywa keta awa riba li harami ki wuce no gondi kenda ni dati hilani be gede yugo no kenda ti makki hina keda sate nga kinye bo yugo ndo himbe ga yudo mena ga aro kelli kuti ay anga tango himbe kapay kenka era me sori yugo mfame ngan himbe yugo mfame se yugo mfame ni agati falahu ma salafa bo ken himbe ga dangi ay anyime me keta ona golle no nyadi kebringa ona ke tokono tambo mbane antugeni Igun kara faamu falahu ma salafa himbe ga konan dangi ken so kendi igun da faamu ken mogo yadi on darne hotana nya nga o gara himbe ko nan kaso ko ne ken birenga ken ngo falahu ma salafa de igun da faamu ken mogo di. Donc awa iga asehinga gribane ayali aga be ga ta ga tongondi riban ngori kutu be nugo aga serun na gana ken tokona ken bi ma salafa ba ken ngo hinna ma salafa ni himbe hin suga nyima wanju bande ken ma salafa ngaw gemari dati maknya hina ay aga kempene tambo nye kebira kinyina attack ma jinga tanda wara. Bismillah. Fa in lam taf'alu agama kiyamari nya na riban tono agama nya kebira khati tigajan koreya agri Allah ka tagai adi fare a kini kanu yan kampanga kini baga yan kampanga riban gulli nyan agama tono qaratu nan digajan kore wagadu Allah di fare naga a kiga yankasa nabrugumu la yaday lana biharbihi la yaday lana biharbihi kitento kuma ti Allah gajanginga Allah subhanahu wa ta'ala agajalle mago komenga amma ko ni mahinu hilidi keni bani na ken qur'ana di ribangulli nyanga na anga mara kewara atu anga jalle manni ikedi farenga har mar mum bira mo nyani na burenga ibira mo nyani e hohunchunga bira kebe ribangulli nyanga na ngari nyugi sawo kenya kama iwo mo nyana mo bi Allah gara kangarin katwadi ara kanda ke tono kempalle aninga jalle manye hillani ken Allah ko surun kon yenga ara ken ka ko qur'ana hede me fi hadisin qudsiyin Allah faringati allati nani anta qur'ana di ara ko ken ko nyaray man aada li waliyan faqad adantuhu bil harb serebe ganda woli o woli koningeda wan bay gara kaman tuindi ti gajange odo menaga Allah ra igajale ma on ko ko hilliyadi woli ko ne ngo jonginti minay sondome kembe gani hadamare men bira honga adam bira dingiranga wa fil hayati abadiyya ngarin taaxu ñimambal li ngani lagaray ke Allah da kangarin katu serenda ko hillidi serum jati bira ho anga tan tasorno ken riban palle ikeni anga jangananga serun sondo men ka bira honu ba sondo mo birene ti Allah dun kono guddiga mundi gollundi la halanye anga tan ko ko hana konni kembirenga atuka nanti ikenanga jalle manga ko hilli ina ko indi komunnan qoto Allah ma ihindara ma sirsu ga worno idi bira mo naga alhissiyya wal ma'nawiyya yagarangal lem bira mo wal mamana bira mo akomo suru ken kama Allah ra ko yanga tanni ki jalle manga bani fi ayatin qur'aniyya wal ukhra fi hadithin qudsiyyin qur'an ayadi ado hadith senedi nasreni moto kujurubun hilya riba ado Allah ko siri qoniye koro Allah ka jana seresu nukta fa'adanu bi harri min Allah wa rasulihi qaratu nan di gajange wo gilli Allah adi fare Allah wo faren kapiduya anke on Allah do faren bakamedi iro bakamedi Allah ko ni mi bugu meri sere bi ngati Allah di fare a famu Allah gawa ko ni himbe sabura adron ta go be sabura khana kallen kaman ni ke awa ko ni ke sabura anta ko ni tiwo faren yana kamane fa ahra anta tini wa yana Allah remi la Allah gara daron ta go be ko qur'ana di aksar min aya an bungo aya bane awoti ni ikedi fare islamin ta Allah di faren ko ni ho sabura ma ga anta kinya sabura waslamu nya famu kundu nyi na wutu gilli sahaba nun kiye ma wakati burenga o bangene islami ngati Allah di fare dro inda wala wure sukama ba sahaba ma wala wure sukama Imaga aswani hobanenga alla ntari kite faren palle anya andai ken dallin ni mani ontran no kullate bida kebe ayanga yanka ribanguli nyanu sahaba ni timani la yaday lana bi harbihi imati bi harbihi ma ti bi harbihi idikiten do ko mati alla ga jangenga parce que watu alla ga natiri fare donc ken ni hobane yayi ima damire nya hilloy waslami ga nati alla di fare hobane ani annaru alla yayi sawunu ngama damire nya hilloy mo be ne parce que iku ngatu alla du fare ken ni hibane yayi kina so tikkiten to ko mo la yaday kitu hilli lana bi harbihi madi bi harbihi ma bi harbihi ba ken wa ko ni ikunda famu alla gatidi fare ken sun hibane yayi faren kallin nari daron tawo yayi kamal hinsun alla yayi mo islami ngana ko ga ama girago islami nyagala kemo di ma wakati burengo kini woti ni wo fatama illono alla di faren naga on tatu gara kembo no khobe hadise beri wal ma alla tibedi on tatu bismillah wa in tubtum gilli aganda sage bakari bamma falakum ru'usu aganda buri munga gadangani la tazlam la tazlimuna aganta serun torono tijidindeya wala serun tuzlamuna kanta gatto nyina tinna kasiya wa in kana dhu usratin tambal ngandanya agando ko tamballe mangande korinteya fanadharatun kimbe gani parce que kinyo yang ngando gondi e arin tambo ngudu datin kiyama tuka ti homma ka hay kimbe kinya na kammo anya mo gombay fanadharatun tangin de nyana kamma ila kata maysuratin ko tabi ago ne wi kitande kinya nan kamma anta katinanda anta kainanda andarno kasoyo anda anta gurwane kapay bismillah wa an tasaddaqu ka agan sadaqa ndi yime nanti nyahadi wal man da kibugay khairun lakum kinyam pasangunda ga dangani In kuntum agan danyi ta'lamun aga husrentu wattaqu yawman husren yani annaga munni awa annan tanya hamaga ma annahu bugaya da sirahu bega ko lagara kota akita sabun goni kinga bismillah wattaqu an kunnan kanu kotai turja'una iwa ga sagandini ila ken Allah. kotan kata Allah ta'ala ken lagara kota kan lagara kota ngure ken gongonde ye thumma wattaqu yawman ke aya yani aywa annaka mun aya lagara bi yanga qur'ana di ko ibn abbas gara ko mo be juru la alla fare nyamari anga walla kamun pilido tan sigi aya nyon kolanga bakara di ken ken wuri ni akute ni aya nu karaga sisa bakara ni kamu hilli ado aya nu tan sigi do aya tumiye akanu kotai kota bi ago sagene kendi kata allai thumma tuwaffa kullu nafsin kem balle na nyongi besu timmandi barajenga ma golle be kasabat. agara ken golli hosre ma hobre wa hum kebe gani tagahonunga la La yuzlamuna yuzlamuna. indi nagasuni de na hobugiyi man hokka hay kenta yana de ya ay yani qur'ana aya lagarenga yankai de komen kanu lagara kota ngade lagara kota beso meynino anga na himbe nya hosre aywa atti mante nga walli anga na himbe hobre ke mo bani yani bismillah ya ayyuha ya yimmu وعن ابن عباس رضي الله radiyallahu anhu ibn abbas هذه آخر آية نزلت kiyani aya lagare be ga yanka ولقي رسول الله صلى الله عليه وسلم ربه بعدها بسبعة أو تسعة أيام ke aya yanka halle parsen nenda ikamange malle mago bito nyeri halle ma bito tumi halle أو 21 أو 81 يوما walla tambilero kota bane ma tan segero kota bane أو ثلاث ساعات ma erno siki halle masal digamen ngana koni digamen alla mi mo ngabine aha isa sahana no ngaso sahana o kebri ma serena wari yimendi nanti kebani ani hinga ayi gem wanyon kolandi ange ngo tambini aranta nyana wangolo garen ka hanay وقال له جبريل عليه السلام juruti دعها على رأس 280 آية awara kamun pillido tan segin aya nyonkolanga فجعلت بين آية فاجعل بين آية الدين وآية الربا نعم. تأكيدا Ira wara tambo wuti ayan do ribampi ayan naga mani sabura nanti guhundi kote ñani keyi parce nabure mundana nabure mundana nabure mundana moxon siri an sago honsuya ke sabura ara ke aya lagare be diga min gan koto kundu ara wara ribampi aya aro tambo bi aya no me naga ku sabura awa ona kanu moxo siri moxo siri moxo siri tambo be ga ko moxo be ona ke moxo di ribanga ko moxo be ona ke moxo di tambo aya a harni kenya jopa sisa aya ngila qur'ana ayan suya aro kanda kata mogo be o duna ganta sorona halle bake duna yani lagara sogotenga tambon kani gulinya le mago yugo yayi anta sorona halle tambon o be suya angi ngawa tun himbe maga naho kinai akana watun ho maga naho kinai kinga watun ho maga naho kinai maga diga izini nga izini guminga aro hodan golindo mi akana kannen kulle donc duna diga mogo nyen tambo nga sereso kannen kulle anga dinta golindi tambo yi kengore ni ankita yen kana lo nga munda ngabo anta sorno tambo balle yabira ala tambo koni na yaare buguni ala ngaba na nyam mogo be o duna na hangadi me konna kunta halle gajangen ta halle me nambaranta halle bitenta halle parce que langaranta sorona abada ma duna ganda soro kinya sabuni ki ayadi ara himbe koni asuni o duna soro mogonye parce que honta soro tambon balle ayangi la qur'an ayan su ka hontenga bismillah ya yemu yemubinu kunga tumuni gilla gandam tawa me tambo tulle mago tambo tambo ya anya salamu ngawo anya qardi ngawo swambana salamu ni gorengini sirenga ando yoke ngorni ababu ngono agillini aha gorengini nga ngella hingo aywa alle gamuni suma mbotonu karagi yayi suma siri siri himbe hunje mbaraka ngani na wala ngala da mo siri mo siri mo siri agarawa tunu mo be do kutuno menaga an wallahi himbe ad qoben la da ngene gorem bay ko bon bay nga qobe qoben son da ngena kundunga kebe himbe nu kan da ngena kundunga kena yugoyi ke da wala ken duran babu anna magan kuto ada magan kuto be gawo atunu baka kutun naga akani pirin kanda kebri anna gorenkine gorenkini ko tando yo kelliye anda logo mogo mogo bito tamido karago ken ahol logen kampanga wa ken nogondi ko sugo antate araw tahillu hilu ngana ken sudi aw kitene ko mogo bi agra koni anga ma gorenkine ama ho koni na allo ni ka mogo yori kin worni kata ke konto nga nani ani kata kitene kini ya salamu mo qarduni kita awa illen suminga uye gore nyime awa suminga walma niga mo anda hon ko bo sere maga ando gore kutendiga wal kunda qirabo asun tamboye la tambon tabana sume ado tambo indabana aro kininde sume tambo kininde kininde ni salamu gore ngine ke mundinda o sume ni gore sumu serenga ma yillen sumu serenga bo qardu ni awa aro hoygo ana hoygo ko wam ma gore kutenga mo fiqhu gum yo ibaka me de tike moya bo honu ibaka me gati mo tanay kendo kew me sogin honne wala kulli hal alla o mo be ko nanda ho ganin qallen diga qallen ngura bate an qabana kenya mo be asuka hon to yani tambo bismillah ila ajalin ati han han hina qara sate lay faktubuhu aywa na saha ila ajalin kata kin sate ya na to ngalangala kin hananga hina aha andi yo kenya wutu manda ho tuga gore kutenga nga manda ndabure nya wutu ho ko ni gande o kallungoro me ditanno nga hana hina ona dati layni kini satenga na saha kana kaso kurumba biton pilli anda worni Bismillah. وليكتب كاتب Ebrenga sahandana sahandi بينكم agado me naga بالعدل titlenguntaxunga ke ñan pasu dinanta a ke na saha walima an ke na saha kotanan xiri ke na saha aha an ke na saha an ke laban bangen xotondini a ke na saha a ke leba bangen xotondini nka saha nana ɲugon xiri ke na saha o keni a hillandi hosirenga bil adli ni maniya amma ho ka ho gorenga amma ho bugudatinga. Bismillah. ولا ياب ka كاتب sahanda nan kan maga bara أن ina يكتب sahade indan kiri la saha كما wasa mogo mpai علمه alla ra الله ken tuindi sahandenga amma bakila kunyati kenga kafu ke muta'alliqatun bi yaba فليكتب kebirenga sahanda nan na sahade ana وليمل saha ken ta'kidin ana saha waliyamuli lilladhi ganda yasahene ota ho sire sirana saha kebirenga kona konni aga wo sahene na bure gumenga matamba utana nya aw kenga ho siren konnoda yemmen na ko an sahe عليه الحق haqqenga o kebe ya kenna ko an sahe kenya sireni aha nke alli ndo ke yo ke haqqe diga aywa ketoringa o gemadi tinga to wana ke kota aga wa kenyi mebere akenya na ko kenya sireni parce que anga bari koni andar ho koni wari du kannenga himbe ga marai kinna husrenga. Bismillah. وليتق الله ati an kanu alla ide ربه alla be gana kamanga de diga men ko ndi an atu ke killun tadanga aywa wugunu karagiya an ko hay wugunu nakatiyani anaya himbe amma sai hanyi me jondi wa wugunu nakatiyani kanu alla ide anga watu himbe gani kenya ko akillu wodanga wa akillun taranga wa a gi mo gobi kenya ko wala yabkha shay'an amma hunne sunnaqasi منه li haqqi فإن كان الذي amma yimmin gandanya haqqin ga kinga qawyin dayga mallahuntin dayga ma takata an yamillahu akinna digamen ko an sahe فليملل kebirenga وليه himbe ga wobbe sina hinga kinna ko an sahe بالعدل tilla dira on gasa ageda himbe ago himbe yimmen kamma qawyin yani ma lahunte yani logoy maqisa ko sabura maranta kata mumago sabura walla inta me kanne muko kebirenga himbe go wobbe sini hinga kinna ko an sahe title unta aha lemine nyani ma hora kamma kinga ma kamma kresen nyani ma hora kamma na to kenta kamma andagin kinangi mena kin mutu ma kinya mangeni mutarji manyi angi kanunya kinyana mei adiga wayasi angi ngo sehun kinyana mei kebirenga himbe gan kawana ko aga wasahene angi nyana konni na hoko akenta kanege muko na nyi gemme manya kendi ma kinya ko kisoro nyuno kungo lengen ke ati kundwa ati wugino hilya na nya ati wugino kamusegia wakinya. Bismillah. واستشهدوا شهيدين kebirenga qarasheda yem kamundu tambon kamma seda no hilli من رجالكم hilli aga yugunga aga yugunni koy islami yugu hore yugu baligunu haqqerento ladirunu aha ke yani alla ganati awa ladirunu horo kuyai anya islaminga anya horenga anya yugunga anya haqqerantenga anya ladiringa lemunu sheda on tarigene naburen pindi wala himbe go wala garni naburen piya amma imam maliki madhhabin ni lemunu seda on rigene i me durundo me naga inda me jogi i sangaranunga mai swalaranunga mi mani munranunga i me durunya ni kebirenga i seda on rigene kendi nga adi mo gabendi sharti gabe qise gamari do me naga ima sankena ndigi kara bo wala qise mai to hi awa adigamen ko ni mo sirenga suganda sabati wakati kibe kebirenga isida on warigene me kama ke bane adi kino ko madhabi ke mo gani komun seda on targene kafirun seda on targene turinton seda on targene Ladirin tana seda on targini harangande horenga harangande yugonga harangande balikanga ngal ladirin ga makkite agan qoto komi ogo lenki bedi kebire nga fali yastakthiri min ash-shuhud kebira an sedan ga woni sedan nanya shahadatan seda goya mustafada himbe jaman sakate gani mira kingo wasene. بسم الله. فإن لم يكونا قل سيدان في اللي قمنا يغو هليا فرجل نابرين بين داي قوم تامبون نابرين بين يغو باني وسي وامرأتان ادو يغارو هلي كونغو وسني ممن إن يمن غاي اي ميغاو دغني كون سيداغون الدينان صابورا إلا دلاغون صابورا اها يغارو هلي دو يغو باني من صابورا يغارين هلوي أن تضل إحداهما كم يعني يغرم باني نسمو فتذكر إحداهما الأخرى كبرنا سمانا كنا مونغانا سماندي ويغره هينغا بني إيغولين نغبا إيموين نغبا هينوا كن سابورا أكن بيلو باني نغنا مونغو باني نباني سماندا مونغا كن سابوني تيجو باني أرو يغرو هلي والما يغو باني نابرين بينغان دي كن وسنه. بسم الله. ممن ترضون كذا وكني كذا شيء ده نيمه اه أنا رفيق هندي كهولاني شيء ده ونترجني أو هولاني ده أنا ناري نابرين بيا bon نابرين أمبي ونابرين كني تام بعام مثلا ليا أنت اللي من ناشي ده من يقين ناشي ده سرد من تاني ناشي ده عند ده أن يقين تاني ناشي ده عند وقاه قبل كين يانا serega na mulini leri tambo wuti donc anal nya alle men buga sera manna nya kem buga sera anta nya nan shedai de angana shedan koni an kamma aha ayimba wangara koni mo kembe hulane kalle yani wala kem wori gene man ya ke min kina angara ko mo be kembe agar himbe ko nya kundu nya an kalle ke wala kem wori gene ngan kina kalle ke yani min ya ken kalle ke yani mille min gara ko mo be kinyen ni mena sedanga min baba gara ko mo be anta yana shedai e kona mun andori hawai kona mun andori yakinga donc mimman tardon min shahada donc wina shedai an kama nganta na shedai anda kebrenga kemme ngandai qarasaha na kitibate lay aga wa mun na yasutor na sirata na magabuga sera kebrenga ngandi ko konya ko ta nganda ko kuri kunya shedai nganta na shedai de harangol ngana be anga wa tukana an khidimandana be awan tandan kitendi ku sunta ngana shedai parce que ku suwa munda to an kale ko ngina sheda an kama minta na sheda anda aro sirede tikenya sheda an altirni kena nge mania an atille menyeni an wotna ay wa ke gana ti ati kundwa aywa an tangina shedai kero ngana seda an kontrol bane ay anta na seda an faberinga aro serega ndari ndo kiri kinanya seda nga tirni kena mani andati yakengeni mire menyeni awa anne kamundi awa mi qonengeni may igolinya le mangina golini maga an goni ga kinni seda o ga sawra ke de seda himbe wangen kama kemme nga men ka akama himbe ga wanda kenwada ko ngana seda nga an kontrol ngeni na seda an faberia. بسم الله. ولا يابى الشهداء عد الشيدان بين باي سهم باي تاري شيدان قام غبرة إذا ما براكب إن شيدان قري ما غبرة نندي قد شيدا غمتو والمقدقا كيني ناوتوني لكي ينجوندي ما غبرة ناكيني ongara himbe sheda gunya ken goda aywa li ase hengiri goyi ma gabara sanana magabara sheda magabara wutun magabara kinni sheda gumbay hi qote awngina farra ayninga awngina farra kifayenga aganta sorno am pallesu farra ayni ngeni ago sorno am palle kembran kifaye ngeni Fiqh hukumu ngire walangalana ma seda nyime worniya tukandana nyuwe an ga masigi an sigiranga bismillah wala tasamu jaga sere kama tumbugude an taktubu aga na sheda hon sahade nanti shedan kitai ayi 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 an ta surni hilligan an ta mana ni hillinya Allah wasine ti sahande mbane kenan ne honne aha dinanta aiwa kibira sheda ngai ay sheda nganya mo mo kenna mo anna kamundi sahande tubugandi de sahande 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 sagiran anya naburu tuguna nema anya naburu qorewa qara sahade sahande kutuma bugani na saha kata atuka wakati kyani haqqinga kina tuka wakatinga ذلكم أتي سهند أغرنكين سهند أيام تلمونتا الله تعالى نديني أيام سمبنتا سيدانون قدنغني دي سهند كان تنتا أغم مغا سكا سكا مي مغنيني كمبرنا سهند يعني أو الأولية للكتابة هنا هنا نسهند نحن اللي وي الله مغا أيام تلمونتا أني ما ناكو أو أغساهي سيدانون قهنا غنهم بيكو aro sahane ngana gemu kebire nga sidanu na sembe kita sahane ngana kinniya aga yime magari sika me maga ngi ona hakaranta to hinni anga te kununga ona to ke saw kani saw ginaga ma sahane kenga de ginaga sahaga ngi kalli kunu den no sahane nyaga na gemu sika ndar bugadi kebire nga sahande ke qari hillu sunya na saha na shedan bugunde kengaran danya na qara saha ngana to shedan koni bane maga a kenti gande seda arora debe aro watunu aiwa hakaren bira wa kitana awa arora no kubane geime nga sahande nga kiongo dalna kam sine gabe de bismillah illa an takuna mati jagunde nganda ya jagunde ya asunya quraybane ni gorem pay yo kempay aga wasu larawangandini aga do mena ga diganan sagenta di kebre ngaliriyenta aga kamma hada aga gamaken saha aha kempiti basiya gorem pay yo kempay ngini haranga maken saha aha ahin so ya ga baka no kubani diganan sa so baka sisa kundu kini haranga ma saha kon kemina kempinan no banga ken digami kon mo gompay anga ni kinyi me sahana de kibda kenya sirene ya sawuni abure mundanu ho ganda bugu kiendi iwasu sahana yokeya ho ganda ro iwasu sahana na bure anya ari yokendo goren sukini o qilla makinye awa asumakin ma qur'ana kanda kata kenyi asu gonya na nyema hara aga makensa honta kenga kendi kenguri nga ganda saha sirene honta ke ken ko ni menyani nga howanda anga na kenya bismillah wa ashhadu qarashe dambunni anga me gagalle mago aha kenya na me sori nyontono anga hok awa ke kiyamari ye ko musabuna kunya kamma aha anda ka gaga sereya anda mobili gaga sereya anda dunye gaga serei shedan bugundai ah hinna ngaba kata himbi laga bange awa dari gantai hoy gantai awa hora o fatini hora o turuni hora o watunu wasurungo himbe kalama hulani ya honi an kana ni adangi dange bange ngam mo siredi nangi sirenta kalama imda kala shedan bugundai bismillah wala yudarra katibun alla quniti sahandana asaha magabara alla nan tuindai shedan ka magabara sheda ko ngutunu alla rakin koni ngakin na maganya sabu kai iga o sedan toro no mana sahandana toro de atiqa maga sahandana toro wala shahidun imma sheda ka toro haqqi gumi maga toro nanti kiyilla asaha kunduya kempale ngo kinyana nga ah kinsu wadi ah sahandana na minase mana natandi kinsu wadi na koyai anganda akunyin mo keri nganju bampaka mana koyai anganda nya ku anga manya kundu zo hi koy nanga donc ma kenya Bismillah. Wa in taf'alu. Aganda kabahonu kunya. Fa innahu. Agana to kabahonu kunya inga. Fusuqun. Kibiranga kinni dinan bakinya. Bikum. Ti an kunga de ugati anda kobi nya maseda rai amma saha masaha ndanan bara maseda bara manda saha danan toro manda sedan toro. Aywa tan na maka himbe nunya ke aya di angandi nya anya fasiya. Wattaqullaha kanu Allah yu'allimukum Allah ta'ala wa qaran dini aga dinan binunga qaratu Allah ta'ala to anan yani kulli shay'in hon su ko hamantenga wa in ibra sahanda nan do seda kebira kun ko kallin kan ga yadi anke tawra kan ange bayaro sahande ga digo le himbe nagri wono jurma ngani kesa Allah ta'ala ma wara kesa. Aywa wala take nda kai mbara ni laduringa ho ga nagri be su khara kada kada huladiya ana ya joni bo sharia mamu ga kana kibaringa sahanda na aga ndayi jamane nga tugana atu indengo ku sagandi hulani yani sahanda na nga jamane nga tugana kaso ndi ubiye sinendi ba nyime kenna kallenga awan ka jamane nga nda tugana aga wankumbe kalle sahana aga na honne kinede aga nati misalenge kiyenni kamu hiliyai bo sagandi awangu ma garabalinga walma wangu ma atehunga garanga ma waga ma giranga garanga ayani sahana nanga donc akam ko hilli aga wa tagani aga raga sir hakke be gollenya atani na kamo aywa arange ngubinu hilli ngolle ya saha arke ubinu tamin golle ya saha iben na wurunga ngawa me mobe donc kam ko hilla wa tagani aro men ake mogodi o kinni sahana nan tuga mogonga amma sheda aga ndani aho sehenga ne koni kotabe aga baka tuba gara kulukura antanya na tuba ire antanya na banamba ara makulukura to diga nan saga yi passe to kenta ken kamade aga ndani ka sereni nga makira golini kotasu ken kota ngan karun konta yigene adu ken sorungono iwara kira iro kombani musaka ngorni wa ko bonna litay ken sere gandai ariga dange mbate kulukoro ken kotanga komana karungona manigana ke birenga a passé ngan kama kota bane gandai a koren kota bane ngande ngan kama bito hiliya gandai golle ke bito hiliya ngande wan kama ken bidi ara musori golle nga ken anta sorno himbe halle ay aw kirna angun sahne nga akani aga musaka ngana kama amma sheda wongene nyana dibino ko nyadi kirayen tadi awra ko bane aw hinya ga sigindini atu indengo sheda nyeni aw rindura aw declarne aw sahini awri golle kebira horige en takendi ho on tadi o kemo yadi Bismillah. Wa in kuntum gilli agandani ala safarin ago trende maga agara tambolo me trendiranga walam tajid aga makitandi tralle mundi sahandanai agara gollunya kemogodi sahandanan tanu aga setendi farihanun kebirenga himbe ga unyana kenni toromula lema gunyi na maqbudatun kelli ga meya ken toromudanga kebirenga ne gamundi qur'ana wo toromudan qarnu ti trende mbani ay sahandana gantano andu sere na burungullenya a kallun togodo me aga o jama bedi sahanda nan tanu kebirenga anna toromudan kini wona tikendi anna garanti nyugo kini an telefoni kini ma monturu ke kini ma ante ho ke kini ma complet bane kini donc kini hoyga o sunna ngena koy nan di toromudal law nyana sirondo menaga hari naga to kande toromudal law nyana sirondo menaga har naga to kande men qur'an ra qaru ti trende mbane ay sahana na gantano ma sunna nda koy sero sere gulyale ma o gaaro menaga ra tambo utam ma Allah utinin ta kinanga manganda kikini hina a ala million tambo utam ma bo an kan papier ngini An mobili papier kini yunu karage na an téléphone ke kini an monturun kini tambon tuka kota an gana goren kini nga an kallen saga nga an ga ma goren kini mi ga kebire nga ona ga ga ngen kallen bakadi ken toro mudanga bismillah fa in amina ba'd aga yugonda duntingawo yugo ga tamballim man sagu tambo wutana nga nsagunte ngai awatu kana nsagunte ngai anda gamu antar ne hokka hay aga sagu me amata ama ama toro mudanya wal yu'addi alladhi yemmen kan kinini iga duntinga gondi agenga amanatahu ana atambon kinide aga serega saganga ni tambollanga likatanga alla annake tambollinga ngana wa tambollo nan alla sahanden tari toromudan tari shedan tari iga saganga kibiringa sawra ke anna kinide waliyattaqillah sawra yemmen nan kanu alla rabbahu alla be gana kamangade wala taktumu shahadata kibiringa himbe ga wangundo mena gade an qoto sahandenga an qoto shedanga an qoto toromudanga andi gaiti alla ya rakina ngati alla kebiranga akinde kini wajindi lahara kimpalle dunadi anga tan tambo sere shedan tay sahanden tay tromuran tay atan tambontiya aywa aga ton kanu alla be lahara kena ya gaboni kimpalle kitran tano himbe gara wa sabatindi parce que lasilindi sere tambo dasere ntambo nga kenni faraw ni kitran nga lasilindi faraw nga na menyi awa tonguna lasli ngeda ken sawuni pour kenna maga nya o maga me koni o maga butu me wure alla la sahanden ko na sheda on ko na tromuran ko ya bala serega be wono anda sangana sagay na kina anta kini de ange na kutadi wa la ilaha illallah bismillah ولا تكتموا الشهادة جاسي كما شهادة غمغوندي دي شهادة ما مغوندي دي ومن إذا انخري لكي يغوني لا كوني دي ومن يمن بي هذا شهادة غمغوندي ني شهادة غمغوندا نغا أصندو من جنوبنتي ني من أغرا صندو من بانيكو با كني تيان كونترو يا أندي هيمبي أدمار من كني أغاندا سرو سرين سوسرو تيان كونترو باني أندا كيلو تاندي بكا غانغالي كامي كيلو بيسني aga suro an susuro aga na bono an su bono anda ya junubu yemenga an ya junubu yemenga ara kenga na soge an soge aga nda mere an mere tashinga wayi tashinga nga anuma den pesu sonno me arno sonno musro de bismillah allah ta'ala alimun tuwananyani ti hoyi ta'maluna aga kengolli de ho on tamu kai lillahi ma honsu alla dangani kingo kambatun yeridi ala honsu kingo munyendi wa in tubudu illa ganda hom mugondi kingo wa nyonkinundi hobburenga ma hanqay hobburen kamma ma gara mugondi yimme allah ta'ala wa ga korosini tiya suka mondenga allah ta'ala aw kin la gara kotanga andaga korosi korosi ndem balle wa yaghfiru ana qafari liman yimmin dangani agara qafari en kanu kenda man yimmin nyangan qata agara kanu ina kin nyangan qata ngale ho on tam ko Allah de siringo mo ko taga honu on tam ko Allah wallahu ara ko ta najatum bugundi anda kanu himberiga ana kelliga arno ko sindika anda kanu ka inya himbe ma ana ya hakem ma arna kin yoda makene koyi sirebe ga kara silamiya kutanai amma sirebe ga kara kahiri qoniya kim mo gontu qad ahatat bihi khati'atuhu wallahu allah ta'ala qadirun la yanani kulli subhanin amana ar-rasul amana ar-rasul muslim an ibn mas'ud al-ansari ati allah fa sallallahu alaihi wasallam ati sirebe ganda ayanu hilli qara iga wo suratul baqara lagarenga ayanu ku hilli wanga sana awanga sana kamma wasa honu ta wurini awanga sana wurun sikenga ni sere annan lu koto Ango har arakanu hilli be sallini wurondi anna qarange ñanko ayanu hilliya yo sere andu koto wurondi annan salli alla da haranne arakanu hilliya himbe ga logo aga ndumanta kenna li.